filɛbagaw ni an lamɛnbagaw maliyɛn cɛ ana muso minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo kura n'o ye juillet ye ale tile fɔlɔ ye bi ye san 2024 anw kɔni y'an den ka taa Segu ka fala to nka a nana fɔ an kɔ yan a yɛrɛ bɛ yan sɔgɔmada in na an b'a fo k'a Keyita ka min ye Amara fana fo fila fɔlɔ ale nana nka sen bɛ kɛrɛkɛla sabula ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la bi yɛrɛ eko kunnafoni yɛrɛ fanba bɛ tɛna ko o ye duguba in yɛrɛ kɔnɔ yan sa wa Segukaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Adama Traoré n'a ka cɛdenw ye k'u fo ka taa se directeur office de moyen bani ma n'o ye Kante Isa a n'a baarakɛlaw Ibrahim Dugure chambre de commerce président Segu ka n'a ka baarakɛlaw fana fo k'u waleɲuman dɔn tile fila min an y'a kɛ Segu a kɔni kɛra ndangi ye nka maamu ka kɔrɛ ale ni chambre de commerce ni ɲɔgɔn cɛ a mara fo k'an fiyɛ duuru sɔgɔmada in na tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen magistrat 5 accessoires parquet min ye sɛbɛn n'o ye dossier ye 51 ko ka o kiiri dungo juguya ni yurugu ka an ka jamana kɔnɔ baaraw bɛ daminɛ bi Bamako cour d'appel la so min n'a tɔgɔ dalen don magistrat kɔrɔ Boubacar Sidibe la an bɛna n'an da don ale la sɔgɔmada in na ale y'an ka saraba ye ale yɛrɛ kama bi an tɛna na chronique yɛrɛ kɛ pour que ɲɛfɔli dɔw bɛ yen maaw bɛ se ka faamuyali kɛ ko ninnu na cogo min an bɛna n'an ka ko fanba kɛ o ye bi sɔgɔmada in na sɛnɛ ale hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka maa wɛrɛw sen don sɛnɛko la min tɛ sɛnɛkɛlaw ye u ka se ka dugukolo ta jamana ka nafa sɔrɔ a la u ka dɛmɛ Mali ofisiw ani agences kɔnɔna na o baara kɛra tile fila baara ye tɛgɛnɔ bɛ se ka bila sɛbɛn min na ni maa min b'a fɛ ka dugukolo sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ a la o kow o bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri ɲɛna laɲini minnu kɛra Lasine Danbele n'ale ye sɛnɛ minisiri ye a ye layidu ta nka a ko ofisiw ni agences k'u jɔ u jɔyɔrɔ la malo min fɔlɔ taara zen n'u bɛna baara kɛ ni malo ye maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛkɛlaw ye n'u bɛ maloko hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ k'u yɛrɛ organiser a kɔni ye kibaruya dumanw fɔ nɔgɔko ta nasira la min ye dɛmɛko ta nasira la aw na ale yɛrɛ kumakan mɛn ka taa fara min ye Isa Kante kan n'ale ye office de moyen bani directeur ye Sori Kɛmɛso ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen ale tun taara lajɛli kɛ yaasa n'a sɔrɔ a ko in bɛ cogo min a fana ye faamuyali min k'a la a na o ɲɛfɔ an ye n'an bɔra yen an bɛ taa sa Yorosokaw fɛ yen san ye tiɲɛni kɛ yen fala ye ala farala an kan o an fana tun bɛna san tun bɛna an fana tiɲɛ koyi Segu ni Bamako cɛ kunu anw bɔ Kɔnɔbugu k'an kunda Fana kan ka bɔ Fana yɛrɛ a tun tɛ ka na kosɛbɛ an bɔlen Fana k'an bɛna faya sɔrɔ ka se Bamako non san min nana fan a tɛmɛna an kunbere kan mobili bɛɛ tun tɛ se ka boli dɛ mais an ka mobili ni a fana dɔɔnin kɛ nka a ma nɔgɔya dɛ an tun taatɔ dɔ Woyo fɛ sanji yɛrɛ nka an nana Bamako an sɔrɔ foyi tɛ yan donc ni san ye tiɲɛni kɛ Yorosokaw fɛ an n'an da don o la Kayi Sescom min bɛ Kasokaw fɛ yen minɛn dira olu ma INPS fɛ Baɲangara ko sɛnɛkɛlaw olu ni baganmaralaw ko olu kɔni b'a ka bɛn sɔrɔ yaasa sɛnɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Sirabanga Kasaraw Anazɛri wulikajɔ kɛ Sikasokaw fɛ yen o ɲɛfɔliw o baaraw olu bɛna kɛ bi nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na k'aw fo ko kura ka aw waleɲuman dɔn aw ka Jani.ml FM ale sugandili la Mali kɔnɔ a n'a ko kan an n'an ka radio partenaire 50 minnu bɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na an bɛ Santorokaw ka radio fo Aba n'a ka maaw Ture k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Madame le maire Félicité Jara Sangaw fɛ yen k'an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bi Bamako
kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen dungo juguya ani yuruku yuruku ani ka faso nafolo kɛnta ye o kiiri o de bɛna sigi Bamako. Baara in a na kɛ kalo 2 baara ye sabula u ko k'a bɛ daminɛ bi juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila août kalo tile 30 la. O ye kalo 2 ye. Sɛbɛn mun bɛna kɛ kɛnɛ kan o ye sɛbɛn 51 ye. Maa 181 olu nɔ minɛlen don. Muso 15 bɛ a la. Maa 18 musow la minnu bɛ yen bi olu bɛ kaso la ko kunkɔrɔ ka se maa mafalenw caman ma. Sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu bɛna kɛ a la o ye énergie ye ale ka groupe sango n'a ka taji sango kuma ye. Sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu ka Bakari Togola ka affaire bɛ a la. Sitakili n'o ye Sitakili commune o bɛ a la. Ka taa se Covid ma min ye Fédération Malienne de Football o ndulata ɲɛmaa n'a ka maaw Isaka Sidibe olu ka dossier bɛ a la. Pankuru olu ka ko fana bɛ a la. Ko n'i y'a jateminɛ waati laban in na Mahamudu Kasoge ni ale ye kiiri minisiri ye maaw ye ɲininkali busamisɛn kɔ ale la ko dɔw bɛ ɲini ka na san 3 sɔrɔ u bɛ kaso la dɔw bɛ bi da tɛ ka don olu ka kuma na dɔw dalen don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u bɛ maaw bisimila k'a sɔrɔ u tun bɛ kaso la dɔw bɛ ɲini ka na bɔ ka taa yaala ka dugu yɛrɛ ta minisiri ko u ma ko n'Ala sɔnna ma ko ninnu bɛɛ ka kiiri kɛtɔ don mangɛnɛ dalen don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n tɛ segin kaso kɔnɔ ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ nin bɛɛ la. Juma tɛmɛnen k'a fɔ alamisa tɛmɛnen minisiri ale y'a kɛrɛfɛmaw wele ka min ye procureur wele ka cour suprême maaw wele k'u ɲininka ko ne ko aw kungo ko aw bɛ don jumɛn fɛ dɛ yaasa kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka boloda u ko monsieur le ministre an kana nin ko in bila dagirinda la dɔw bɛ yen kalo 2 mana kɛ o y'u san 3 u bɛ bɔ ka bila dɛ sariya ye sariya de Ala kun ka ne kɔrɔmuso ko la sa minisiri ko k'a bɛ kɛ cogo ko he n'i y'i munumunu an kɔni an bɛ min f'i ye a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ sabula ni kiiri daminɛna ka ban san minnu kɛra olu binna tuguni f'i ka kiiri de sa n'a kɔni daminɛna f'i ka kiiri nka ni Ala de y'i kunnaja e san 3 k'u bolo u fana u tɛ ka c'est comme n'i taara kaso n'u y'i minɛ polisiso la tile 2 de don maa min bɛ se k'u yamaruya i ka tile 3 kɛ o ye procureur ye wa o tile 3nan in na fana ni avocat b'i bolo ale kan k'i lamɛn jagoya n'u m'i lamɛn ni avocat b'i bolo i bɛ bila de n k'a tɔgɔ de ko garde à vue k'i bila bolokɔrɔ e tɛ mandat de dépôt la o donc minisiri ko k'u ko cogo di juge ko monsieur le ministre ni b'anw ka fandanga ma an ka nin daminɛ ntɛnɛn kalo 2 b'an bolo o b'a sɔrɔ dɔw minnu ka dossiers bɛ yen n'olu bɛna sisan an k'a daminɛ n'olu ye u ko ko nin hakilina ɲuman ye minisiri ale bɔra o yɔrɔ la k'a ka dulokiba cu n'o ye juma dulokiba ye ka taa Sogɛli nɔfɛ ko monsieur le premier ministre ko ne ka mɔgɔw ko ka nin ɲɛnabɔ tile 2 in na dɛ premier ministre ko i jɔ n ka sanu wele sabula kiiri tɛ taa wari bɔ kɔ sanu ko tile 2 in ka fisa ale ma k'u bɛ se k'a bɔlɔ sigi u tilar'o la Sogɛli y'i don a ka dulokiba fana na tuguni monsieur Grand Boubou a fana taara fɔ a ka ɲɛmaa ye ayiwa n ka minisiri bɔra an fɛ yan dɛ a ko nin bɛ nin bɛ taa président ko ale da tɛ don kiiri ko la e de ye chef de l'exécutif ye n'a bɛ ɲɛ cogo min a y'a k'o cogo la ale da tɛ kiiri ko ni fɛn ninnu na ale hali intermédiaire tɛna ale fɛ yen monsieur le premier ministre e de ye premier ministre e de b'i ka exécutif baaraw kɛ c'est toi le premier ministre donc don nacogo filɛ nin Falaye a bɛna kɛ sababu ye Fili Buhari Ala ma hinɛna Sumelu Bube Mayiga la ka taa se Bakari Togola Adama Sangare Général Salif Traoré Isaka Sidibe Mamutu Touré n'u b'a wele ko Bavier Sitakilikaw ka maire EDM Yusuf Bacili min ye Adama Sangare maa falen minnu bɛ yen n'olu bɛ dossier ninnu kɔnɔna na a belebelew olu ye nin ye Falaye mun de bɛ yen n y'a ɲɛfɔ Amara ɲɛna n ka Amara n ko bi kɔni n k'i tulo kɛrɛbɔ sigi dɛ i ma min mɛn i na caman sɔrɔ a la Falaye a bɛ waati damadɔ bɔ
ministre n'a taara lajɛw kɛnɛ kan journaliste bɛ to k'u dɛn k'a fɔ monsieur le ministre nin kiiri bɛ kɛ don jumɛn nin bɛ bila don jumɛn a nana kɛ sa ministre yɛrɛ tun bɛ kuma ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye a ko ko wagati damadɔ dɔrɔn ko a ko bɛna ɲɛnabɔ i b'a dɔn ko min ka gɛlɛn kiiri ko la kiiri politique ma yɛrɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ o ye ministre ka yɔrɔ ye kiiri min sigitɔ filɛ nin n'a daminɛna ministre tɛ se ka foyi kɛ tuguni ale da don yɔrɔ foyi t'a la tuguni maa min bɛ se ka ye président du tribunal cour spéciale magistrat 5 min bɛna ta kelen bɛ ta o la ka kɛ ko ye ko in b'o de bolo président tɛ se ka wele parce que parquet fana bɛ taga n'a ka intérêt ale bɛ taa jamana ka intérêt dafa ni kama ni ministère public donc olu si tɛ se ka mɔgɔ si tɛ se ka instruction di n'a daminɛna sariya yɛrɛ normalement sariya de bɛ fɔ yɔrɔ président y'a ta fɔ premier ministre ka ban ko ale vraiment nin ko ninnu aw de ye a y'a ko ɲɛnabɔ ye ayiwa fala ye ka sokɛ mɛnna a b'a fɔ maaw ye ko sɔɔni k'u bɛna na assise spéciale kɛ kɔsa in na nin y'a dɔgɔkun 3 ye a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna PNUD maaw ka lajɛ dɔ senfɛ ko min ye kiiri ye ko a ti mɛn ko a bɛna kɛ ko maaw bɛna u ta n'u bila dɔn o kɛnɛ o de bɛna sigi bi Bamako n'i ye kɛnɛ in ye i b'a ye k'a fɔ maa caman sigilen don k'a kɔnɔ sabula a bɛ tali kɛ mun na o ye dunko juguya ni yurugu ye maa caman de minɛlen don ka u bolo kiiriko kuma tɛ fɔ u ye dɔw ye liberté provisoire sɔrɔ dɔw bɛ yen u ka passeport minɛlen d'u la mɔgɔ dɔw tɛ se ka taa yɔrɔ si n yɛrɛ bɔra k'a fɔ aw ye sisan ko dɔw ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka t'u da dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔnɔ k'u man kɛnɛ u tɛ ka segin ka taga kasobo yɛrɛ kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen yaasa nin ka ban kiiri de b'a ban nka kiiri bɛ min kan o ye dunko juguya ni yurugu ani ka faso nafolo kɛ i ta ye anw ka jamana de kɔnɔ amara ne e bilara ɲɛmɔgɔya la a bɛ k'e ɲɛna sa ko yen baarakɛyɔrɔ n'a a fɛnw bɛɛ e fa ni ba de ta ye min ka d'e ye e b'o de kɛ wari la ta tɛ mɛnɛ sisi de bɔ ni Mali tɛ i tɛ directeur ye k'a ye san 10 kɛ yɔrɔ la san 10 polisiw lajɛ i ka gardiw la i ka gendarmew la n'i ye san 3 sɔrɔ i b'a fɔ ko ala ni ce yɔrɔ kelen na hali an ka ambassadeur san 5 i tɛ se ka tɛmɛ o kan ni ambassadeur ye mais mɔgɔ dɔw bɛ yan depuis anw fitinin u bɛ directeur la fo k'anw bonbonsi jɛ u tɛ taa retraite la maa tɛ bila u nɔ na foyi tɛ kɛ olu a ko bɛɛ b'olu n'i ye ɲininkali an ka karisa ka yɔrɔ ye fala ye ka yɔrɔ de ye fo tɔgɔ dara yɔrɔ la ayi o kɔni tɛ o comité olympique maa b'i da don comité olympique la o ma kɛ cɛ ka gwanforo ya san 40 san 24 i kelen de bɛ ɲɛmɔgɔya la maa si tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'o baara kɛ n'ale tɛ hali farikolo ɲɛnajɛlaw o ɲugun kan ka olu yɛrɛ minɛ jaw sinsinnen don mun kan o ye dunko juguya ni yurugu a saradalen ko ɲuman ɲɛmaw ani maa mun bɛ to o jɔyɔrɔ ninnu na ni ɲɔgɔn cɛ de ministre o ministre n'i nana directeur ninnu b'i niyɔrɔta de bɔ n'i sigira k'i ye yɔrɔ dɔw ministre ye i ka bureau i ka so i muso i denw u b'u bɛɛ lajɛlen ɲini k'u bolo fa tewu n'a hakili b'a la san dɔ la Gawusu Darabo kɛra ministre ye an ka fɛn ministre ye journaliste ka ministre communication u taara a ka bureau falen k'a bɔn comme ale yɛrɛ bɛ ministère la a b'a dɔn parce que l'essor o ni ministère bɛɛ tun bɛ kuru kelen kɔnɔ a ko ko mɔgɔ min y'a bila ye ko DAF k'a tigi wele k'a kana minɛnw cɛ ka bɔ o mɔgɔ joli b'o kɛ bi dɔw ye tiɲɛni kɛ an ka jamana in kɔnɔ wariko la bi u bɛ ministère la bi tiɲɛni baw yɛrɛ han donc dunko juguya ni yurugu in ko mun b'a kɛlɛ gɛlɛya farafinna kɔnɔna na ko kiiri tigɛcogo ko sabula an ka kiiri minnu bɛ sigi dunko juguya ni yurugu kan k'a bɛ n'a fɔ wari tilayɔrɔ de wariba b'aw bolo aw t'a fɛ ka taa kaso la n ye magistrat cɛkɔrɔba dɔw n'u ye baro kɛ u ko ma ko kiiri tigɛ an ka jamana kɔnɔ ko a tɛ se ka ɲɛ ne ko mun na u ko Kasimu ko maliyɛnw ma pɛrɛn kiiri tigɛ la olu ye kiiri tigɛ baara kɛ
mumulu sɛgɛn kosɛbɛ i bɛ malo maa min ma i sigilen i ka surafana dun na i tilalen kiiri baara bɛɛ lajɛlen na u b'olu de bila ka don i kan i ye sariya la yɛrɛ lajɛ u ko min ye mali yɛrɛ ko gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ de ma pɛrɛ kiiri tigɛ kama k'i bɛ maa ye mankan na a y'a kɛ tan sufɛ olu bɛ doni min kɛ mɔgɔw kan u bɛ deli minnu kɛ u bɛ fɛn minnu kɛ nka ko kunu ko procureur ba bɔra ka kuma télé la k'o ye kuma min fɔ k'o b'olu jigi sigi et puis min u la lafiya nin ko in na président ale dati kiiriko kuma na premier ministre ale dati kiiriko kuma na fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen bi a caman bɛ yen u bɛ siran a kana fɔ wa magistrat minnu fana bɛ yen olu fana bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a ka fɔ k'u ye ko kɛ min ma kɛ cɛkɔrɔbaw ko o danfara bɛ u n'olu cɛ ko u bɛ min ɲini baara ninnu c'est à dire dossier fɛn fɛn filɛ nin ye a dilanna cogo min k'a mɔgɔw minɛ k'u to kaso la fo ka se nin wagati ma u y'o min kɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ k'u jija kiiri in fana min sigitɔ filɛ nin ye a ka kɛ o sira fɛ k'o dɔrɔn la jamana bɛ lafiya et puis mɔgɔw bɛ siran ko nɔn tɛ n'a kɛra kɔrɔlenw cogo ye ko mɔgɔw ja de bɛ mɔgɔ tɛ siran wari sonya yɛrɛ ɲɛ tuguni u ko sen procédure la Amara k'ale maa minnu ye 2000 dun k'u welela pôle économique la 2000 ne minɛnen ne k'a fɔ ko nin don an ye nin wari bɔ ka di karisa ma k'olu mɔgɔw welela dɔw welela olu taara ka wari u ye wari mun dir'u ma u taara u y'a sara u jɛra u ye papier kɛ pôle économique la k'a fɔ k'u b'a sara magistrat cɛkɔrɔba ninnu ko o différence ba bɛ u ni olu ni ɲɔgɔn cɛ et puis fanga yɛrɛ fɔlɔ a ka ja fanga yɛrɛ ye k'o de b'a to juge fana bɛ se ka kariya k'a fɔ ko karisa tiɲɛ na nin ye mais an ka to nin sen ta ka tɛmɛ nin fɛ kulu kɔni ye procédure bɛɛ ye taacogo ka ɲi maintenant kiiri kɛnɛ k'o ye jagarija kɛnɛ ye dɛ magistraw bɛ don en danse i yɛrɛ bɛ k'e ye i dɔnna i tɔgɔ dɔnna i ka so dɔnna sisan a b'i ka diinɛ n'i ka lamaniya n'i ka faso kanu de bolo ani jamana ka nafa ko nɔn tɛ ko zen pression fangaw fan fɛ k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ nin kiiriko ninnu na kiiri ninnu bɛ mun kan fɔlɔ Kasoge ale de la k'a fɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ pôle économique ɲɛmaaya la a ko wari min kun sɔrɔla 100 sarada la maaw bolo maa minnu ye jamana wari suru 0,46% o y'a sɔrɔ wari min tun bɛ san 3 kɔnɔna na a bɛ bɛn miliyari 126 de ma maa 1462 olu k'u minɛnen don dungo juguya ni yurugu la o y'a sɔrɔ ale Mamudu Kasoge yɛrɛ nalen don ale yɛrɛ ye procureur la o waati sɛbɛn minnu kun kɛra u bɛɛ lajɛlen kun kɛra ka t'u di kiiritigɛlaw de ma k'u ka se ka baara kɛ nka nin waati laban in na Kasoge ko k'a daminɛ 2018 la ka na bila 2022 la ko sefa wari miliyari 91 o de sera ka minɛ maaw la caution ale ni fɛn wɛrɛw la minnu bɛ yen ni olu y'o sara n'o bɛ faso wagande kɔnɔ ko n'i ye wari ta k'a jate minɛ ka kɛ ni sanga min bɛ yen ani musaka min bɛ yen ka na se nin waati ma k'i b'a ye k'a fɔ ko majɛ dɔ bɛ yen min ye nɔminɛlikɛlaw ye u ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw a bɛ k'a to maaw bɛ ka siran nka n'i ye san 2018 ka na se san 2021 ma nɔminɛli ni sɛgɛsɛgɛli min kun kɛra o la miliyari 4 ani buruburu 2 miliyari 15 o bɛɛ lajɛlen kun bɛ o sera ka sara caution na miliyari 1 ani fɛn n'a kɔ k'o de kun sera ka sara miliyari 15 la o waati Mamudu Kasoge a ko n'i ye ko ta k'o jate minɛ a bɛ n'a fɔ miliyari 30 ɲɔgɔn ko o de kɔni kun sera ka sɔrɔ o waati la nka ɲinan ta in a sera ka t'i jɔ fo miliyari 91 min na ko halisa maaw bɛ maa minnu nɔ minɛlen don minnu ka ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ko nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛ yɔrɔ o ye kiiri in ye n banna ka caution sara o n ye caution sara o aw bɛɛ lajɛlen bɛna kiiri la n bɛ n ka so t'o la koyi procédure ma jɔ o n'i taalen ye o sɔnna i ka taa de dɛ e bilala liberté provisoire e bolila wa i tɛ se ka taa o n ko n'i minɛna n k'i
ka papier bi minɛ de fala i tɛ se ka taa o ka sɔrɔ k'e ka ɲɛfɔliw la a waati a ko ko majɛ dɔw bɛ yen majɛ minnu bɛ yen n'o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye o ye kiiritigɛla ɲɛnɛma yɛrɛ sɔrɔli ye min ye juge d'instruction ye pôle économique kɔnɔnaw la k'o falenbaw k'o sera ka kɛ ɲinan min ye majɛbaw ye ale ni ko olu sera ka lafa kosɛbɛ dossier minnu sera ka sigi sen kan zein ko ala ta kɔfɛ kiiritigɛlaw fana n'u ka daliyaw don kiiri fana don n'a daliyaw don kiiri lafanaw fana n'a ka daliyaw don avocat fana n'u ka sɔrɔladonbaw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen min na bɛɛ lajɛlen ɲɛ tiɲɛ fana bɛ se ka bange n'o bɔra la wa k'olu ye baara min kɛ zein k'a bɛ kala kan amara sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n y'a ta ten dɛ n m'a fɔ n ko a bɛna daminɛ n'o ye ne ɲɛfɔli kɛlen ne ye n ka sɛbɛnni kɛ cogo min o ye président avion min sanna ale tɔgɔ la min ye sɔrɔdasiw ka minɛnkow ye ani avion minnu bɛ yen n'aw y'a f'olu ma ko avion coulé au sol o bɛ kiiri in na o kiiri hukumu kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye Fili Buhare ye Fili Sisoko ye n'a bɛ Buharelakaw ka sigi la an ka sɔrɔ minisiri kɔrɔ IBK ka waati ale minɛna ka bila kaso la utu kalo tile 26 san 2021 a ka san 3 dabatɔ tɛ de kiiri bɛ ban utu n'o kun y'ale sɔrɔ ye 11 fini 11 terminé ko Fili a y'i sen don k'i bolo don ka wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini a bɛ se ka bila cogo min k'u ko k'a ka caution sara a ma sɔn ka caution sara a bɛ kaso la wa min ye kiiri in ye ni pankurunko b'o la maramafɛnko bɛ o la avion coulé ko b'o la k'a kan ka kɛ sababu ye Sumelu Bube hali n'o y'a sɔrɔ nɔminɛli tɛ ale kɔ nin waati in na sabula ala y'ale ka kalifa minɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya ale min tun ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye sabula ni fatura o y'i ka ko fana bannen kiiriko sira fɛ nɔminɛtigi la nka ni kiiri tigɛra ka maa minnu to yen i jo ni i jalaki bɛ se ka dɔn o ko senfɛ ko a na kɛ sababu ye Bube a taa n'a bila na dɔn hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ lahara nin waati in na ko o na dɔn kiiri in senfɛ kiiri in k'a bɛna a to fana jamana yɛrɛ ye joli yɛrɛ don avion na dɛ avion coulé ale ni blindé en carton ko kuma minnu tun b'aw da k'a ko bɛ cogo di tiɲɛ na u jo don ka yɔrɔ in sécuriser han cour d'appel fa n'an tɛ se ka tɛmɛ bi o sɛbɛn mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye o hukumu kelen in kɔnɔna na n'o ye avion ye équipement militaire ale ni avion coulé maa minnu wɛrɛw bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛ o ko in na Mustafa Ben Barka ale yɛrɛ kun ye BOAD vice président ye Mali tɔgɔ la a nɔ minɛlen kun don minisiri kɔrɔ n'o o ye Bubu Sise ye Igor Jara ninnu bɛɛ lajɛlen kun tɔgɔ bɛ a la minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna o kɔrɔlen cɛman Iber ka taa se jagokɛlabaw ma ale ni banki ɲɛmaaba n'o ye Babaliba ye BMS ɲɛma ale ni maa mafalenba caman olu tɔgɔ bɛ dossier in na nka dɔw ti a dɛ condamné par contumace c'est ça wa i cɛ k'i nɔ minɛ k'olu tɛna na ye kiiri kɛnɛ kan nka k'o tɛ kiiri bali ka kɛ maa minnu b'u bolokɔrɔ yan k'u na kiiri kɛ ni olu ye sɛbɛn wɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ kiiri in kɛnɛ kan maa minnu ye bolofilala dun kɛ faso nafolo la k'u to bulonba kɔnɔna na n'o ye assemblée nationale ye ni dunko juguya ni yuruguyurugu ni faso nafolo darakira fo ka taa se sefa wari miliyari 9 n'a kunkanfɛn ma ko olu nɔminɛli baaraw fana bɛ a la Isaka Sidibe assemblée ɲɛmaakɔrɔ Mamutu Ture Bavier fédération malienne de football Mamadou Jarasuba ale tun bɛ CNT kɔnɔna na a fana bɛ kaso la nin waati in na maa wɛrɛw bɛ yen Isaka kɛrɛfɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la n'u bɛɛ lajɛlen sigilen don k'u ka kiiriko kɔnɔ o ye Modibo Sidibe ye ale yɛrɛ kun ye assemblée nationale ni CNT tɛmɛnen CNT min bɛ sen na o secrétaire général ye ale ye Demba Traoré ale ye comptable ye Anfa Kalifa ale fana ye contrôleur des institutions ani Mamadou Jarasuba wa min ye CNT maa wɛrɛw ye k'olu da bɛ sɔn ka don nin ko in na han wari tɛ de anw y'a suɲɛ k'a dun k'a da yan an y'a nunjuru d'a ma a fana ye dɔ dun a bɛ wele dɛ ko maa minnu bɛ na nin ko in kɛnɛ kan sa parce que wari tun bɛ assemblée nationale de la
Bavi ale tun ye questeur de Assemblée nationale la wari ninnu tununa o waati de ko ninnu bɛɛ lajɛlen u n'u ta n'u bila dɔn sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko haute cour de justice ale ɲɛmaa n'o ye Abdramane Niang ye maa min yɛrɛ kungo ko ka Amadu Tumani Ture kiiri ale ni a baarakɛɲɔgɔn fila n'o y'a ka directeur administratif ye Mambi Jawara ka taa se a ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ma n'o ye a ka waribɔla ye olu bɛɛ lajɛlen fana minɛnen don k'olu fana bolo sera faso nafolo ma nka Abdramane Niang bana kama si san 80 kɔ procureur y'a yamaruya a ka taa ka so yanni kiiri don cɛ yaasa a ka se ka mago to cogo min sabula a si kasabi bonyana nka a bɛna tribunal la dɛ maa wɛrɛw tɔgɔ fɔlen don nin ko in na maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bugunatigɛ ma se ka dɔn ko kiiri de bɛna n'a to anw b'a la koyi ko ye dɔ d'anw journaliste ma ko in caman ti fɔ anw kɔ ni kan ka caya o dɛ miliyari 4 fɛ n'aw y'o don 2000 mana k'anw ni yɔrɔ o la o y'o gɛlɛya dɛ sinon waati dɔ la journaliste dɔw taara wari dɔ sara pour laminɛ o kɛra dossier dɔ la nka an ka ɲɔgɔn sutura o fɛ ko in diya kosɛbɛ n'o bɔra yen kɔɔri sɛnɛnaw kɔɔri baarakɛlaw olu ka jɛkulu min bɛ yen u bɛ tunɔkan min sɔrɔ n'o ye ristourni ye k'o fana wari o tununi ko hukumu kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye APCAM ɲɛmaa ye ni ale yɛrɛ kun ye u ka fédération an taara coton culture ko olu ka wari min tununa ni ɲɛma se ka dɔn a la o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari o tuma miliyari 9 in ka d'u ye dɛ u tɛ se taama fiyewu k'o taara ye o y'a to Bakari Togola k'u minɛna Bakari Togola minɛna kiiri kun fɔlɔ dɔw kun kɛra o ko la ko Bakari Togola bilala u tilara k'a minɛ tuguni sabula maa minnu ye kiiri in kɛ a waati ko olu dɔw fana ma wele juge kunda wa ka magistrat bɛ wele bɔgɔ jeninen kan koyi ti taa kaso la sa nka kɔni i b'a ta i nɔ la dɛ ko n'i ye Bakari Togola ka ko ta k'a jateminɛ maa min don k'a dogolen tɛ a bolola kun bilalen don i bɛ ka tile la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kuma tɛ dɛmɛ na ka se ka koba kɛ ko wa ko nin ko in ko sen ko a kiiri yɛrɛ bɛna tigɛ miliyari 9 in taara wo jumɛn de la sɛnɛkɛlaw ka tunɔkan kɔɔri la k'a taara min k'a na ɲɛdɔn dossier wɛrɛ bɛ yen o kɛlen ka bɛɛ kamana guwa maaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o tigi bɛ kaso la k'u bɛna sa o ye Bamakɔ maire ye Adama Sangare u yɛrɛ ka fɔ la ko ale ka ko in ŋɔni k'a bɛ se ka kalan maaw kunna kiiri bulon na i n'a fɔ a b'a fɔ min ma ko kalansen Adama Sangare Bamakɔ mairiba ɲɛma ale minɛna octobre kalo san 2019 ko a sera faso nafolo ma waliya min na ko a ye yelen dilan min bɛ taa se sefa wari miliyɔn 500 ma 2010 cinquantenaire hukumu kɔnɔna na o wagati la 2020 mai 2020 u ye Adama bila ka tila k'a minɛ tuguni 2021 baara wɛrɛ la tuguni min ye k'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na min ye aéroport ye k'u ye dugukolow ta ye k'olu tila ko k'a sɔrɔ ko maire kun tɛ se ka o kɛ k'o yɔrɔ kun tɛ a ka yamaruya kɔnɔna na waati in na sa maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka Adama yɛrɛ bɛ kaso la kun jɔnjɔn jumɛn na de dossier kelen jumɛn don nka ko min ye nin kiiri in ye ni n'a to Adama fana k'a ta n'a bila dɔn baara minnu bɛ yen ni olu kɛra nka ko Bamakɔ maire 3 bɛ yen olu fana tɔgɔ bɛ nin dossier ninnu na dɛ min ye commune de maire ye zone de recasement ko bɛ a la anw yɛrɛ fɛ a commune 6nan maire ko caman kɔni tun ye liberté provisoire sɔrɔ min ye dugu in tɔgɔ ye di n'i bɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro fɛ olu fana ka maaw ja maa caman yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ in na han ko nka yalama o de don wa ou bien lanpanko in de don 2010 sabula ko fana kun kɔlɔlɔ ma ban maire nɔfɛ ko walima ko maire ta ye politique ko de ye wa a jɔyɔrɔ kama wa sabula bi délégation spéciale b'a nɔ na kiiri o de bɛna Adama jɛya nin waati na ka bɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na
bɛɛ lajɛlen sigilen no k'i ka hakɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ kiiri ka tigɛ kiiri kɛcogo la maa minnu bɛ yen ni olu ye nɔminɛliw kɛ n'olu ye baaraw kɛ u ye sɛbɛn minnu di avocaw ma ni kiiri daminɛna ka ban fala ye maa da tɛ se ka don a la nka anw bɛ ka kunnana de fɔ tan an tɛ se ka an si de ye bɛɛ an tɛ se ka don procédure kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli a tɛ kun an na o kɛrɛfɛ ko min ye Adama ka ko ye k'a kan ka lajɛ ji ɲuman jɔlen na sabula ko diɲɛ kɔnɔna na maire a tɛ se ka minɛ ka bila a ka dugu kaso la cogoya si la parce que ale de fana b'o kow bɛɛ kunna o k'o ko in kan ka lajɛ waati dɔ la fana ko Adama yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna minɛ ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ko n'Ala sɔnna ma ko kiiri in o n'a to Sitakili maire ale fana minɛlen don min ye sanu ko kuma minnu bɛ ale ka yɔrɔ la k'ale fana ka ko kan ka kɛ Covid Yusuf Bachili o fana ka sɛbɛnw kan ka fɛsɛfɛsɛ nin ko kelen in senfɛ ka taa fara ko commune den fana dossier dɔ bɛ yen mun bɛ olu fana kun kan sɛbɛn wɛrɛ min bɛ yen ni maaw sigilen don k'o kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ f'o ma ko affaire Sécuricom Paramount Général Salif ale minɛlen don o de ko in na ko dunko juguya ni yuruguyurugu ko o yera a la ale ni ministre fila fo ka se ministre saba ma Aruna Touré n'an b'a wele Papu ani Général Salif ministre kelen bɛ yen o kɔni ko o bɛ u y'o lamɛn k'o bila min ye nin waleya in ye vraiment ko nin ko nin ɲɛ gɛlɛyara dɛ k'u tun ye Papu minɛ ale ye liberté provisoire sɔrɔ Général Salifu utukalo tɛmɛnen san 2023 u ye ale minɛ min ye ministre de l'équipement ye Zainab Diop ale welela k'a lamɛn sɛbɛn in na k'a dɔn k'a lajɛ a ko bɛ kɛ cogo min PDG min bɛ yen n'o ye Sécuriport ye n'o bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen o ɲɛmaa yɛrɛ k'u nana ka tila k'o minɛ nka min ye o ka ko ye maa t'a dɔn o tununna cogo min na sabula o tilala ka taa n'i ye o Sécuriport ko in ta k'a jate minɛ ko mun de kɛra Mali jamana ale de tun b'a fɛ sa ka lakana sabati maaw n'u bolominɛnw pankurujigi kɛnɛ kan ka jɛkulu ɲini sa jɛkulu bɛ se ka o baara kɛ ale ni passeport ko k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ko fɛn min don a ɲɔgɔnna kun ka dɔgɔ kosɛbɛ octobre kalo san 2023 ko min ye Mali télévision soba la ye procureur général cour suprême n'o ye Mamadou Timbo ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko in kan sabula a waati la kuma kun cayara ministre saba minɛlen kuma tɛ Salifu tɛ ministre denni ye jamana in kɔnɔ k'o ko kɛ tan cogo la min ye Timbo ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko minɛnw bɛ a la min ye minɛnw ye n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye ko olu bɛ a la ko min ye Afrique du Sud société dɔ ye o kun ye miliyari 3 baara kɛ o miliyari 3 baara in senfɛ sa a yira k'a fɔ sa ko Mali jamana ale kun ye dossier dɔ sɔrɔ dossier min n'a kan ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ko o dossier ko o baara kunkurunin kɔnɔna ko Mali kun kan ka miliyari 3 o de tununa Mali tɔgɔ la o ko in kɔnɔna na ko n'i ye ko in ta k'a jate minɛ contrat min sigira o ni Mali ɲɔgɔn cɛ n'o ye technologie ye a ka se ka sigi sen kan k'an ka passeportw n'an ka kow bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi aéroport la ani ka lakana sabati min ye procureur ale ka fɔla ye hakɛ min kan ka di Mali ma 100 sarada la ko anw ye o de jɛ sabula 33 ko kun kan ka kɛ passeport sɔngɔ ye an ka hakɛ kun kan ka kɛ o ye procureur Timbo ko société in ale nana sigi sen kan san 2016 san yaasa maaw u bugunatigɛ n'u bɛ taa dugu la min ye u bololaminɛnw ye u ka passeportw ye olu bɛɛ lajɛlen ka lajɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na Mali ko ale wele bila maa min ma sa o ka se ka na o baara kɛ ani ka so ka kow bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi ko n'i y'o de ta k'o jate minɛ ko sɛbɛn kɔnɔna na 75 o kun ye société n'a nɔfɛmaw ta ye 25 o de kun ye Mali ta ye o 25 Timbo ka fɔla a don a ko o redevance sécurité in k'a daminɛ 2017 la 31 décembre ka na se 2022 ma ko Mali ma dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen sɔrɔ o la wari min kumanera Mali ma o ko hukumu kɔnɔna na n'o ye 20 sarada la 25 ye sefa wari miliyari 8 Mali y'o de jɛ ko wari in dɛ kiiri tigilamɔgɔw wulilen don k'o de ɲini o dunna cogo di contrat in kɛra cogo di contrat jumɛn bɛ se ka kɛ ka na sigi e fɛ yen e ka passeport i ka aéroport
i ka dugudenw i ka lakanako ko o contrat b'a to o société tigi bɛ kɛmɛ kɛmɛ sara da la 75 sɔrɔ e ta ye 25 ye 25 in fana page o tɛ contrat fana kɔnɔ c'est comme u ye contrat dilan sisan Mali ka 25% in o tɛ yen ko kiiritigɛlaw bɛ ko o de ɲini baara in kan ka tali kɛ o de kan olu ka dossier in na baara kɔni ko min ye a senfɛ sa maa dɔw kun sɔmi kɛra maa dɔw kunna olu kun wele k'u ɲininka ministre 3 o de bɛ dossier in na minnu y'u tɛgɛ nɔ bila dossier in na sa o ministre 3 bɛɛ lajɛlen olu ka signature bɛ papier in dugumana na o de la u welela k'u ɲininka énergie o affaire fana b'a la k'a bɛ fɔ ne de ma ko patikolomajɛ n'i y'a mɛn patikolomajɛ k'o de ye énergie ye énergie k'ale taji kɔni kun kɛra Bajiba Jabali sa Birimisi Jabali bɛɛ bɛna ta foyi ti di ta énergie yɛrɛ ka panneau kɔnɔ a n'a ka centrale thermique kɔnɔna na wulikajɔ kɛra tiɲɛ don a waati ministre ye min fɔ o kun tɛ nka fɛn bɔ taara kɛ fɛn kan min ka ca ni nin bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ sa k'a ko jateminɛ a yɔrɔ la an b'a lajɛ min ye ministre Mamudu Kasoge ye ale kun ye hakilasigi kuma dɔ fɔ maaw bɛ se cogo min na k'a faamuya an ka jɛ an ka o lamɛn an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye. I n'a fɔ a ka di mɔgɔw ye cogo min na min tun ka di mɔgɔw ye a fɔra ko citerne 59 tununa o dugusajɛ bɛɛ mɔgɔw ka minɛ ka don kaso la justice tɛ baara kɛ ten justice bɛ min kɛ a bɛ taa sɛgɛsɛgɛliw de kɛ o citerne est ce que tiɲɛ don a tununa cogo di a tununa jɔn bolo jɔn nɔ b'a la jɔn fana y'o dɛmɛ k'o ko kɛ a sɔrɔla mun fɛ donc justice bɛ o baara daminɛ et puis k'a to la justice b'a lajɛ est ce que a danna o ma ou bien dɔ wɛrɛ bɛ yen parce que ministère de l'énergie olu y'an saisi ko ka enquête approfondie donc u ye audit fana kɛ a ko la o rapport fana b'an bolo donc an tɛ teliya ka minɛni kɛ ko fitini kan ka sɔrɔ kobaw bɛ yen donc an bɛna enquête de kɛ k'a bɛɛ jɛya n'a bɛɛ jɛra waati min na minnu nɔ b'a la olu nɔ bɛ minɛ minnu nɔ t'a la u bɛ yala cogo min ka d'u ye maintenant an bɛ ka mɛn bɔlɔlɔw kan ko le dossier est vide ko tiɲɛ tɛ an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye bɔlɔlɔ tɛ kiiri tigɛ dɛ kiiri a bɛ kɛ juge ka cabinet kɔnɔ ani kiiritigɛ sow la enquêtew bɛ sen na tant que enquête ma ban maa si tɛ se k'a fɔ ko un dossier est vide personne ne peut le dire donc enquêtew kɔni a bɛ sen na ni ala sɔnna a ma a bɛna jɛya responsabilités bɛ situer mɔgɔ minnu kan ka minɛ u bɛ minɛ mais u bɛna minɛ u minɛ waati de la donc en temps précipité donc an tɛ foyi kɛ ten inchallah. ayiwa Amara nin ye Mamudu Kasoge kumakan ye parce que énergie dossier in ala ka ale ɲuman ban non tɛ carburant caman bɛ taa di maa caman ma i ka du kɔnɔ ni a taara se olu niveau ma a bɛ gɛlɛya dɛ a kuma ka misɛn a ko ka ca opérateur économique 95 de tɔgɔ bɛ a sɛbɛn na énergie baarakɛla mɔgɔ 107 de tɔgɔ bɛ a la douane kɔnɔna na mɔgɔ 8 ka taa se ministère yɛrɛ kɔnɔna ma fana maa minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ kɔrɔlen ka taa ministre kɔrɔ dɔw fana b'a la ka taa se directeur kɔrɔw ma a ka ca c'est le dossier le plus lourd wa ale dossier in faratiba de kan ka k'a la a kuma ka ca dɛ n'an m'an farati e ko ministre dɔ tɛna to gouvernement na ka wele de a dossier ma misɛn dɛ ne yɛrɛ bɛ ka sira fɛn fɛn y'a bɛɛ la o ye nin de ye nin tɛ dossier denni ye dɛ i m'a ye man fila la n ye kuma di ministre ma an k'an pako kunna an ka maaya kɛ n terikɛ kiiri de don a bɛ kiiri kɛnɛ kan et puis cour spécial nafa ye min ye e ka t'i sigi don o don u y'a don dɔ u y'a bɔ dɔ procureur b'i wele a mara komi e bɛ dɔ ɲɛdɔn ko in na n'a ɲɛfɔ an ye i k'an dɛmɛ an bɛ tiɲɛ ɲini an b'o fɔ kunnafonidilaw ye dɛ dossier minnu bɛna daminɛ sisan on ont fini
ka weleli kɛ ko ko komi a kɛra tan ne tun bɛ ɲɛfɔli banna dɛ n'i ye ɲɛfɔli kɛ n'i taara don ka sikɛrɛw bɔ k'u da i bɛ t'u dɛmɛ parce que olu fana bɛ tiɲɛ ɲini de la o i bɛ se ka bila yen fana u kɛrɛfɛ fana ye u bɛ te garder ye i bɛ se ka to yen fana n'i k'i b'a ɲɛdɔn i bɛ t'u dɛmɛ parce que olu fana bɛ tiɲɛ ɲini de la o ko komi e bɛ caman dɔn a la tan i bɛ na i b'an dɛmɛ pour que an ka se ka bɔ nin ko in na min ye dossier belebelebaw ye min bɛ nin ko in na o ye nin ye bi ko maliyɛn fanba ka hakilina ye min ye o ye nin kiiri ka tigɛ a ka tigɛ a tigɛcogo la tiɲɛ ka di tiɲɛtigi ma jotigi ka jalaki bi kana kɛ maa kan nka kiiri ninnu kɛra cogo o cogo a tigɛra da o da la dɔw bɛ t'u ka so a tigɛra da o da la juge bɛ dɔgɔya a tigɛra da o da la dɔ bɛ fɔ mɔgɔw ma a la nka min ka ɲi ni jama fanba ye tiɲɛ ye ka tiɲɛ dɔn ka sɔn o bɛ mɔgɔw lafiya an b'a ɲini fana u k'u jija a kana kɛ kiiri la mɔgɔw sigilen don ka min kɔnɔ u ka taa fɔ u jigi kɔ parce que anw ka jamana kɔnɔ ko min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ o ye kiiritigɛ de ala place dunnen don donc n ye procureur kumakan mɛn kunu Burema n y'a kumakan mɛn kunu a ko u bɛ nin kɛ u tɛ yigi yɔgɔ u tɛ expliquer wa u bɛ n'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na a ka kɛ fana ni hakɛw dafali ye avocats ka se k'u ka kumaw fɔ min ye surandonbaga tɔw ye k'u jɔyɔrɔw fin maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dossier ninnu kɔnɔ kuma ka d'u ma temps ka d'u ma u ka fɛrɛ u k'u ɲɛfɔ maa si kana bɔ yen k'a fɔ jamanadenw ka tila k'a fɔ ko n'anw kun y'a dɔn ko ninnu mun na a y'u bila kaso la ka mɛn tan cogo la nimisa kana ye a ko la pour que mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don nka ni jo bɛ min fana fɛ o ka jo ka d'a ma ka taa ka so parce que kiiri yɛrɛ kɛkun ye o de ye mɔgɔ ka se ka bɛn sigi la nin ye dossier ba minnu bɛ yen a la kumabaw de ye nin ye dɛ n'o tɛ anw yɛrɛ ta bɛ yen o misɛnmaninw b'a la o parce que wari dun fɛn fɛn kɛra kana jɔ ko i ka directeur dɔw u bɛ wele hɛn fɛn o fɛn sera faso nafolo ma ɲɛ bɛ covid dossier in na a ma nɔgɔn dɛ ministre kɔrɔ caman bɛ yala la u bɛ sɔn ka wele covid dossier la parce que ne minɛna ka ne bila kaso la ne kelen de bɛ yen n ma da kuma yɔrɔ sɔrɔ depuis n bɔra instruction na n bɛ yen n tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ n ka avocat tɛ se ka kuma n ye fɛn fɛn kɛ n tɛ se ka lamɛn donc n'i nana n jɔ baara la n ma min dun n m'o dun Amara bɛ yala la carré kɔnɔ don o don k'a sɔrɔ i ye caman dun n b'a fɔ n k'i b'a la dɛ i fana bɛ na de o de la sa ɲɛ bɛ polisiw ni gendarmew caman jɔlen na yɔrɔ in na aéroports ni frontières fana ka kɔlɔsi parce que anw caman bɛ taa dugu la sini ni sinikɛnɛ an bɛ taa dɛ n'a tilara de n'a kuma min an bɛ segin ka na an b'an kɔ don ala ka taa kiiri wɛrɛw bɛ yen minnu kuma ka ca kosɛbɛ n'olu kow ka ca kosɛbɛ nka o ye cybercriminalité ye maaw bolo u kumadaw minɛn'u la maaw bolo u tɛ se ka kuma maaw bolo fɛn minnu ka di u tɛ se k'u fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ Adama Kulibali procureur pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale tun ye bilasiralikan dɔ fɔ an ka jɛ k'o fana lamɛn sɔgɔmada in na komi an bɛ kiiri bankun kan maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ ale hakilina ye min ye ka kɛɲɛ ni kiiri ninnu ye. Ne kɔni t'a sariya sen dɔn min b'a fɔ ko mɔgɔ t'a hakilina fɔ ne t'a dɔn ni fɛnɛ ma mɔgɔ deli ka mɔgɔ nɔ minɛ fɔlɔ ko dɔ y'a hakilina fɔ ayi hakilina fɔ tɛ problème ye mais i ye hakilina fɔ cogo di kuma in bakuruba ye nin de ye ou bien hakilina in fɔtɔ est ce que e bɛ ka fɛn min fɔ a dalilu b'i bolo wa kuma in problème ye nin de ye mais fasoko la n'a faso taabolo man ɲi ou bien ni fɛn dɔ bɛ faso kɔnɔ n'o man di e ye mais ni fɔlɔ sɔrɔ i tɛ faso den ye e jamaralen don k'o fɔ nin fɛn in kɛcogo kɔni man di ne ye ni nin kun kɛra nin kɛcogo in na a kun bɛ ɲɛ o cogo la n'i y'a dan ne ma ne bɛ nin fɛn in kɛ nin kɛcogo la mais est ce que i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ est ce que i ye mɔgɔ nɛni est ce que i ye mɔgɔ dɔgɔya mais ne ka n to kuma fɔli la ka fɛn fɔ min bɛ lagosi min bɛ mankutu tiɲɛ min bɛ dɔgɔyalima ta ka di mɔgɔ dɔ fɔ n ko c'est à dire que f'an ka faamu ka fɔ la chose publique la a ka bon ka tɛmɛ f'an k'o yɔrɔ in de faamu k'a fɔ faso fɛnɛ ye hakilina fɔ in kɔrɔ tɛ k'e ni faso bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma quoi e bɛ k'i hakili fɔ fɛn min na o fɛn in ka bon ni e ye donc n ye mɔgɔkɔrɔba bonya ko min fɔ hali n'i bɛ hakilina fɔ mɔgɔkɔrɔba ye mɔgɔ b'a ma ko hakilina bɛ tɛgɛ da sɛ ɲɛ ka sɔrɔ a m'a bolo sɔrɔ a ɲɛ la hakilina bɛ fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ ni gɛlɛya ye o a bɛ fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ ni n b'a fɔ cogo di lahala ye c'est à dire hali o
shide bi wa na ti fo min kon na law a fo yo na fo tu na fo ma de ko nyogona bebe ni ngai ka kinna la iba so ni mbaba to di ni muso do au flani au ka boroke iba so baba dem baro se ka dem so ni nga hakilna la fa ba de donc hakilna fo e anga tabia de ni ko fana be ka be du kon na la mun da ka do akmala mun da ka do akmala olu be wele ka si wala fana ni nyogon che iba so sai ko fana tsira go nyamo ko tala nyamo ko ni ngali ka ndo ko e ga hakilna e jume wa ba yin ko ne se ka fa fo ka so e be ainsi be hakilna be so ko imi ke bonyani karama ko na la kasra ma ke ni tieni be be fene ya hakilna fo mais ne hakilna se ka fo ka so maman ko pour jama c'est ça le gros du souci donc pour dire que tout ce qui n'est pas interdit est permis aywa falay ko fɛn fɛn ma ɲangi maa bɛ se k'o kɛ nka an ka hakili to a yɛrɛ la n bɛ ka nin passe bi parce que kiiri bunakun kan da bɛ taa don nin kuma in na kɛnɛ in kan ye n y'a ci n ka telefɔni fɛ n y'a ci whatsapp fɛ yamaruya jumɛn ni yamaruya jumɛn b'i bolo donc ko in procureur bɛɛ de welelen bɛɛ de bɛ na don nin ko in na parce que spécial de don domaine bɛɛ de bɛ a la cybercriminalité ni fɛnw ni u bɛɛ de bɛ nin na ale ni lutte contre le terrorisme ni blanchiment ni fɛnw min yɛrɛ ka jugu bi dossier na i b'o dɔn mɔgɔ dɔw nɔ minɛlen don u bɛ jamana kɔ ka wariw minɛ yuruguyurugu wariw minɛ k'u bila an ka banque kɔnɔ k'u kɛ wari jɛlen blanchiment o fana b'a la c'est que ça m'a dɔn ko fala ye waritigiba ye an bɛ kɔ kan an b'an ka kutaw kɛ u tɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ an b'o ci fala ye ma ale b'o to Mali banque kɔnɔ yan bon comme bɛɛ b'a dɔn ko wariba b'e kun mɔgɔ e tɛ contrôler n tɛ n'anw ta n'a sera 100 000 ma u b'a fɔ ko Kasimu 100 000 b'e kun bi dɛ o b'aw wele o kun bɔ n'a tɛmɛn'o kan banque yɛrɛ b'a fɔ ko nin tɛ nin ta ye mais miliyari bɛ jigin mɔgɔ min kun don o don yɔrɔ kɔni fo gouvernement ka hakili sigi sisan an bɛ taa segukaw fɛ yen sɛnɛ baara ani sɛnɛ kɛcogo kura ni sɛnɛ laluruli office de moyen bani ni Mali agence ni office bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka tile fila baara kɛ chambre de commerce la baara in senfɛ a laɲini tun ye min ye an ka Isa Kante ale lamɛn ale office de moyen bani o directeur général ye bon an filɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ barika da Ala ye garijɛgɛ fɔlɔ ye kɛnɛ Ala ye kɛnɛ di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye k'a fɔ ka dɔ ko sira kura di an ka sɛnɛ kɛcogo ma an ka jamana kɔnɔ parce que an b'a dɔn sɛnɛ bɛ ka kɛ ka balo kɛn yɛrɛ baloli sɛnɛ de don an b'a fɛ sɛnɛkɛlaw ko b'o kɔnɔ surtout malo sira la ka sɛnɛ kɛ ka sugu sɔrɔ walasa dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ office 10 de bɛ Mali la ani office ni agence ni gouvernement sigi sen kan ka malo sɛnɛlaw dɛmɛ walasa malo bɛ se ka sɛnɛ ka ɲa an y'a ye k'a fɔ o san a bɛ san caman bɔ an ka malo ɲini ta a tɛ sɔrɔ kosɛbɛ parce que sɛnɛkɛlaw sugu tɛ sugu sɔrɔ mais pour que sugu sɔrɔ f'i k'u dɛmɛ de ka mun sɔrɔ ka u dɛmɛ sira joona ka u ni kɛnyɛrɛyew don tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minnu b'a to fɛn min bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ ka sɔrɔ kɛ o bɛ se ka kɛ fɛn fila bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ ka sɔrɔ kɛ o ye mun ye o ye musaka ye ani kalan ni labɛnni o bɛ ofisiw bolo mais musaka sɔrɔli opérateur économique bɛ se ka don sɛnɛ hukumu kɔnɔna la cogoya min na ka sɛnɛ yuguba walasa olu de bɛ taa malo ta fo jamana kɔfɛ u fɛn fɛn ɲinina malo la k'a san k'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma Mali kɔnɔ an b'o de ɲini ka dɔ bɔ malo natala ka bɔ kɔfɛ Mali ka kɛ jamana min bɛ se ka diɲɛ labɔ farafinna labɔ maloko la o tɛ se ka kɛ banama tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ofisiw b'o la n'o ye gouvernement ka cakɛdaw ye opérateur économique b'o la bayɛlɛmalikɛlaw b'o la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ b'a la ani banques b'a la ani dɛmɛbaga wɛrɛ b'a la o tɔnsigi de don pour que an ka faamuya k'a fɔ an ka bɔ ko dɔ kɔnɔ ko min ye tɔrɔgɔtɔrɔgɔ sɛnɛ ka taa yiriwali sɛnɛ kan o de ye agriculture contractuelle ye ka sɛnɛ sinsin kɛyɛrɛw ka laɲini fɛ. Isa Kante office du moyen bani a directeur général ni y'ale kumakan ye Keba Jalo ale ka kuma bara la an bɛ to Segu tile fila baara bannen Lasine Damele n'ale sɛnɛ ministre ye a ko n'Ala sɔnna ma laɲini minnu kɛra a b'a ɲini office ni agence fɛ u ka lawaleya cogo la laɲini minnu kɛlen n'u fɛ malo sɛnɛna minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu fana k'u ka malo sɛnɛli baaraw kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na min ye ministiriso ye ale yɛrɛ bɛna maaw fara ɲɔgɔn kan u ka fɛn bɔ fɛn minnu b'a to ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na ministiriso kɔnɔna na kuma kuncɛli la sibiri don ministre ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn.
an ni Russie ka relation na président Taray Russie président ye la yuta e ka fa bi engrais di am ka demain wala sa abuna traité minnu kɛ kɔfɛ a ka se ka au moins tamasiɲɛ dɔ jira parce que olu kɔni bɛ se ka dɛmɛ kɛ mais min bɛ n'a fɔ opérateur économique wari ɲini na o de don koyi ni wari ko tɛ foyi tɛ wari ko ɲɛna c'est vrai c'est pas parce que Russie do que u ka intérêt u b'o bila de dɛ u t'u ka intérêt bila opérateur économique u bɛɛ ka laɲini ye kelen ye an bɛ minnu dɔn an fɛ yan nɔ olu bɛ baara kɛ hukumu kɔnɔ ka fɛn ɲini u fana bɛ fɛn de ɲini donc dɛmɛ in kɛra ka to sira de fɛ ka di an ka président 22 179,5 tonnes à Beno de Mo. We are livré juste en Guinée. Amateur Mesra. Maintenant, Tony, on a un opérateur au business à 6. T'as Hali Jabou. Nous nous avons volé quoi là. Aucun Fred Menga pour les gars, Samanga, c'est Amon, en Sidal. En Beno. Où est quelqu'un là, aucun Julius. Aucun Julius de Blas, fonds spécial là pour que les dames se la demain à Barahona. Parce que d'abord, on est comme ben quel est au cas engrais dans la tla ou ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu kan ka baara in ka yɔrɔw jira u la k'a fɔ a bɛ taa ni engrais nin ye a b'a feere nin yɔrɔ in na an ye décision dɔ ta k'o yɔrɔw fana indiqué a ye engrais Russie urée de don engrais de couverture de don a tɛ se ka don directement sɛnɛ kɛlen ma i bɛ sɛnɛ i tilalen kɔ sɛnɛ wuli i ka fɛn wulilen tuma min na a bɛ tila ka na don de an b'a fɔ ko engrais de couverture bon engrais de fond o ti an bolo fɔlɔ mais PDSA banque mondiale ka baara in kɔnɔ o fana ye 15,000 tonnes sɔrɔ ka na o d'an ma o 15,000 tonnes a siya dɔw b'o kɔnɔ minnu dɔw yɛrɛ urée fɛn DAP dɔw ye NPK donc o fana o kɛrɛnkɛrɛnla k'o bɛn commune 75 ma o bɛ région 3 de a tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ parce que bɛnkan de b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ olu ka baara kɛ nin yɔrɔ in na komi ONG ninnu ni fɛnw ka baara kɛ cogo a tɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc o yɔrɔ minnu n'a sera olu la olu kɔni wasara parce que u ye caman sɔrɔ mais i t'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ni PDSA ka baara tɛ se diyagoya olu kɔni b'a fɔ dɔ k'u jɛ de an ye laɲini kɛ o la ka hakili jagabɔ bi m'an bila an bɛɛ ka laɲini kɛ o sira fɛ k'a fɔ k'an dɛmɛ an ka se ka engrais de fond sɔrɔ k'a di mɔgɔw ma walasa u bɛ se ka baara kɛ gɛlɛya dɔw yera la parce que ɲɔgɔn faamu gɛlɛyaw fana bɛ se ka ye a la o de kɛra sababu ye n'an nana sumaya yamaruya bɛ di tuma min na mais kalo tile 13 alors qu'an y'a daminɛ depuis janvier mais kalo tile 13 yamaruya de dira k'a fɔ an bɛ se ka laɲini kɛ PDASAN fɛ o parce que PDASAN ban dɔ don n'o bɛna ban a ka wari tɔ min bɛ to yen ni an ma se k'o baara contrat dɔ suyara an ni ɲɔgɔn cɛ o kan o kan ka sigi banque ma mais n'a sigira banque ma olu y'a gardeli min kɛ depuis projet daminɛ fo ka taa se wagati min na n'i yɛrɛ y'a fɔ n dɛsɛnna i b'o fɛn sara koyi o sara o mara ni sara i b'o sara o ye sariya de donc n'a y'o ye ko pour que ka dɔ bɔ o musaka la a bɛ se ka dɔ ta k'a kɛ ka engrais ta k'a di an ma parce que wari min bɛ yen Mali de ta don anw tɛ se ka foyi k'a la fo ka taa délai comme délai ma ban donc an fana yɔrɔ commencé ka wuli ka jɔ kɛ pour que ka laɲini kɛ an bɛ se ka laɲini k'o kɔrɔ n y'a ye radio privé dɔw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ko ko an bɛna dɔ fara an ka juruw de kan tuguni an bɛna gɛlɛya wɛrɛw ta ka o se an ka jamana ma an de bɛ ka jamana kun don tasuma kumaw don minnu ni kuma cɛjuguw don mɔgɔ tɛ se ka don gouvernement na hali ɲɛ bɛ minnu bɛ bɔ nin ye k'u ye kokolo kɛlɛ u ɲumankɛtɔ de bɛ se ka bɔ kokolo kan ɲɔtɛ mɔgɔ si tɛ t'i bila ɲɛfɛ ka kɛ kokolonkɛla dama ye an tɛmɛ n'o waati mais den bɛ bin a taba de bolo donc an y'o kɔni ɲini je crois que o ko bɛ ɲini ka sigi sen kan sisan puisque a kalifalen bɛ minnu na ni banque yɛrɛ olu jira na k'a fɔ an bɛ se ka baara kɛ n'olu ye je crois que contrat bilala ka taa an n'olu bɛnna contrat kan contrat bilala ka taa banque fɛ yen u mana ka hakilila di dɔrɔn a bɛna segin an ma a tɔ bɛ to gouvernement yɛrɛ bolo hakilila ka taa président na minnu ye wari baara kɛ fo ka taa se an yɛrɛ ma an bolo kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ bɛ ka surveiller n'o kɔni kɛra dɔrɔn an bɛ labilali kɛ pour que u ka se ka na engrais d'an ma an bɛ yɔrɔ min na engrais ko la o de filɛ nin kunnafoni di don parce que diɲɛ ma don o don tɛ an ka sigi n'an ye waati kelen-kelen minnu sɔrɔ kunnafoni kunbaba minnu bɛ yen nɔ an b'a ta ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka an dɛmɛ pour que ka kunnafoni di donc engrais Russie o repartira yɔrɔ bɛɛ la mais min bɛ n'a fɔ
PRSA ka engrais ni no Banque mondiale o ko ni 15000 o dira commune bi wol flan duru mi ngone no lu kun jatemina ne ani région saba min na kana ko ni ya bo kono do ba o shende ko parce que abena mi ngai ma ko tugo parce que olu fana ka bara ka tugo de donc o sababu la minu ñoo soro olu la fale mais minu mo soro olu ko ma fo a fe ma ke olu yi ye mi soro o ire mi fana soro la o do mama se mais o ma ko be mina ko tugo sisa donc ni ngali hatula ni nganga sira fiye bo da mo be ka famia abi ke akuna fo se ba parce que ni gela bi ga jamana gouvernement clean drone te gela ta ba ambe wati mina wati gelen pade c'est pas facile mo mbe akonya na bonda ni bora kalam adis no wati ka bila wati do donc an woni be ko da yana ni ala ya ko ko ni na bora dron amba ni ni kap ni contrat mana se an were mo kama na gouvernement be jena ka fa kana akana ku ka se ka tingo anga bo mbala ko ala do ben nasalla muhammad Monsieur le ministre Amifo alsa meto segu parce que minye la jenye aw yere bora ka jajeba nunu jaye ala mais vraiment dugure ne o DPA segu chambre de commerce o nyamaba ale ni gouverneur ka tase segu yere bora ka fo maire ma nun jara ma chama tumi sori kemeso ale fana bora bamako gata ñogonye inka ay min famu anga jaga wala atele ni annana vraiment ka Mali Sénégal kuma de foyan parce que n'a fora Mali Sénégal jamana bagamara jamana ani moni jamana n'a fora o dron bi se ka ambo nogo la no hal 600 o yere ma se ka Mali yere ka dunka fa di amma a cheka jugu a chemani fana jamana na donc ni yayi annana ni kunna parce que ni kunna an ya mine ni sebe an ya nidi Sénégal kama pour que Mali ka se ka bo balo geleya la donc an nana atelier dɔ de kɛra yan Segu ka Mali sɛnɛkɛlaw ɲɛmaw bɛɛ wele mais o mɔgɔ min bɛ sɛnɛ kuma fɔ jamana in kɔnɔ a bɛɛ de welela ka na Mali la ministre yɛrɛ nana ka bɛn ni atelier non seulement a mana ouverture dɔrɔn na a nana ko a bɛna to yan baara minnu bɛna kɛ a ka kɛ a ɲɛna a ka dɔn baara min don baara min bɛna waleya a kana kɛ kuma caman tuguni minnu kɛra ka kɔrɔ ale b'a fɛ minnu bɛ ka fɔ sisan min bɛna ka kɛ yan a ka waleya terrain kan pour que jamana yɛrɛ ka se ka bɔ gɛlɛ la parce que gɛlɛ caman bi jamana na n'i y'a lajɛ insécurité bi yen mais ko insécurité alimentaire o ka jugu alimentaire do ye balo de donc n'a fɔra balo a fɔra sɛnɛkɛlaw donc sɛnɛkɛ kuma de bɛna fɔ yan sɛnɛkɛ wale baara de bɛna fɔ yan an hakilila fana an minnu nana parce que an ye secteur privé ye parce que an yɛrɛ b'a fɛ k'an ni ani an ka fɛn o fɛn min b'an bolo an b'a fɛ k'a di jamana ma sɛnɛ sira kan donc an b'a fɛ jamana ɲɛmaaw fana k'a faamuya Mali cɛdenw de bɛ se k'u dɛmɛ pour que gɛlɛya caman ka wuli sɛnɛko la olu yɛrɛ ka danayamaw ɲini jamana na minnu b'a fɛ ka sɛnɛ yɛrɛ commercialiser ka industrialiser a maaw ka tɛntɛn a ma sɛbɛnw ka tɛntɛn ma ladiriw ka tɛntɛn pour que u ka se ka fɛn dɔ confier u ma o ni sɛnɛkɛlaw cɛ an dun ye secteur privé de an b'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'an faamuya an b'a fɛ ka jamana sɛnɛkɛlaw de dɛmɛ pour que u ka laɲini ka sabati u bɛ bin ɲini u ka sɔrɔ en temps réel u bɛ bin ɲini a dafalen ka d'u ma pour que sɛnɛ yɛrɛ ka kɛ an bɛɛ sago ye pour que a ka u nafa a ka jamana nafa a ka hali faso nafa parce que ni sɛnɛkɛla ye fɛn sɔrɔ a bɛ se ka a ka nisɔngɔ a bɛ se k'a ka jisɔngɔ u bɛ se ka fɛn bɛɛ don jamana na pour que jamana yɛrɛ ka se ka fɛn wɛrɛw kɛ min tɛ o dɔrɔn ye donc an nana o de la Segu yan. nin kun ye Elage Sori Kɛmɛso ale kumakan ye Segukaw fɛ yen nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw la min ye Keba Jalo ye ale kɔni bɛ cour d'appel la ni min bɔr'o la wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 a bɛ n'o sɔrɔ an ka radio partenaire radio Yuwaru an b'u fo ka radio Santoro fo min ye Yanfoyilakaw fo Bale an b'olu fana fo Oxygène ka taa se Star FM ma minnu bɛ Kayikaw fɛ yen Mopti Gao Tombouctou Kucala ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Seru Sangare dugutigi coordinateur k'an b'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Marika Samake k'a fana fo Kurbe Jara an ka foli bɛ s'a ma colonel Siri Lamine Traoré Ezo la min ye Cɔrnɔ Umar Asi Jalo ye le jeune k'an ka foli bɛ s'a ma Boyina Babi k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn
min ye Jaba Sidibe ye n'ale bɛ Salakaw ka sigi la an ka foli bɛ sama ministre Assa Bajalo ko ani sɔgɔma ka Siriman Bacili fo monsieur le maire Bayiba mairie du district kɔnɔna na k'an ka foli bɛ sama Ablaye Ɲagate Paris Ibrahim Tungara Paris Gawusu Traoré Paris Sori Sako Isa Konate Lucas Dakono olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen ka fara Mamadu Lamini Kokaina kan min ye monsieur le gouverneur de Oyo ye Musa Traoré Bill kama fana fo an tɛ ɲinɛ Dakar kaw kɔ Papis Diallo Ibrahim Sako an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo wɔlɔfɔw fɛ yen Falaye Keyita ko baara ɲina Amara Keyita n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ courant tɛ tigɛ an na tile fila in na o ani cour d'appel bɛ ligne kelen kan ni courant ma tigɛ yen courant tɛ tigɛ an fana la yan an n'an profiter 2 mois in kɔnɔna sɔn wɛrɛw la an na courant kɔni sɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Ala ka tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 18